Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw aw ni ɲankuma aw bisimila kunnafoni gafew lakali kɛnɛ ka bi arabadon in na min bɛ bɛn juin kalo tile 7 san 2023 limanaw k'a yira k'a fɔ kunnafoni sɛbɛnw lakali waati o ye ladala jɛmukan de anw fɛ yan nɔ min bɛ sigi don o don a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma limanaw gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw ka wulikajɔ don ka se ka jamanadenw kunnafoni anw ta ye k'a lakale jamanaw a bɛ se ka faamuya sɔrɔ ayiwa kunnafoni ninnu na cogo min na ayiwa ni an sigilen kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba sanfɛ bamakɔ segu sikaso mɔpti gawo an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na minnu fana bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la jamanaw an b'a fɔ yan aw ni ɲankuma sɛbɛn minnu b'a bolo kɔrɔ bi a bɛ tali kɛ l'indépendant bi yan min ye l'annonceur ale bi yan l'essor bi yan nɔ Nouvelle Horizon b'an bolo kɔrɔ min ye le soir de Bamako ye ale bi yan an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni les échos welewele ye fasiri di sɛbɛn l'indépendant an b'a daminɛ ni ale ye jamanaw a kumana a ko min ye ayiwa min bɛ jɛkulu min bɛ diɲɛ ɲɛfɛ n'u kama ko médiation internationale ale de bɛ ayiwa kumaɲɔgɔnya la ayiwa damelikɛw n'o ye bamaci kɔrɔw ye olu ni Mali jamana fanga ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko médiation internationale tun bɛ Kidali ayiwa o don ko walasa ka se ka bɛnbaliya min bɛ halisa hali ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ damelikɛw ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye ayiwa sɛbɛn min n'o ye furancɛla fanga bɛ ka sɛbɛn kura min dilan n'o ye référendum ye ayiwa n'o ye an ka jamana sariya sunba kura ye a yirala k'a fɔ bamaci kɔrɔw kɔni ma sɔn hali sisan référendum ko in ma u yɛrɛ y'a laɲini de ko référendum waati ko a ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko k'a bila ka taa waati wɛrɛ la o la sa min ye maa caman de bɛ délégation ba de bɔra ayiwa kari tɛmɛnen juin kalo tile 4 Kidali mara kɔnɔna la u taara kuma bamaci kɔrɔw fɛ ni min u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔna la bamaci kɔrɔ ninnu a yirala k'a fɔ mouvement signataire u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔ n'u kama ko CSP-PSD a yirala k'a fɔ ayiwa ko référendum min ni o bolodalen bɛ ka bila juin kalo tile 18 natɔ in na yɔrɔ min ye ni jɛkulu in ye n'o ye bamaci kɔrɔ ninnu ye u y'a yira k'a fɔ olu ma sɔn référendum ko in ma sabu u fɛla foyi tɛ a kɔnɔna la o yɛrɛ senfɛ minisiri min n'o bɛ an ka ayiwa bɛn ni kelenya ani bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ ale lawaleli kunna colonel major Ismaila Wage ale yɛrɛ ye taama dɔ kɛ mai kalo tɛmɛnen na ka taa ayiwa ninnu kuma ɲɔgɔnya nka a yirala k'a fɔ hali sisan alimanaw ɲɔgɔn faamuya ma se ka sɔrɔ bamaci kɔrɔ ninnu fanfɛla la o de la min ye médiation internationale ye jɛkulu min bɛ diɲɛ ɲɛfɛ min bɛ ka kuma ayiwa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ani jamana ani bamaci kɔrɔw cɛ jamanaw ko olu fana ma se ka ayiwa kumakan sɔrɔ u ma se ka bɔ ni jaabi ye jaabi min n'u bɛ se ka kala turu o kan l'indépendant ka kunnafoni la ɲɔgɔn ye kɔni tɛmɛnen kɔfɛ u kɔni taara a bɛ n'a fɔ u bololankolo de taara sabu jaabi ma di u ma min bɛ se k'u nisɔndiya limanaw an bɛ waati min na ko sisan kumakan yɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ de bamaci kɔrɔ ninnu n'o ye sema maaw ni ani plateforme n'a ɲɔgɔnnaw ko ayiwa olu caman de bɛ yen sema coordination du mouvement de l'Azawad plateforme du 14 juin 2014 ayiwa olu caman de bɛ bi minnu ni u y'a yira k'a fɔ ko ni Kidali mara b'olu ka bolo ka bi ko référendum ko u bɛ fɛ a ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ limanaw ale Kidali mara kelen kɔnɔna la ye yɔrɔ o ye bamaci kɔrɔw ka kuma ye nka ko Kidali fasoden jama n'o ye société civile fana ye olu fana bɛ nin sira kelen de kan société civile maa dɔw fana wulila k'u jɔ ko u ma sɔn constitution kura in ma ko u b'a ɲini furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a ko jɔ o de la société civile min n'o bɛ Kidali u ye bataki dɔ de kɛ communiqué min kɔnɔna la ko u b'a ɲini min ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ n'o ye accord pour la paix ye ayiwa ko ale fan si talen tɛ ayiwa sariya sunba in kɔnɔna la o la k'u b'a ɲini ayiwa min ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ani minnu bɛ yen n'olu bɛ autorité indépendante de gestion des élections n'o ye EJ maaw ye k'u b'a ɲini u fɛ kalata in min kɔni ye olu fɛla ye u k'a jɔ fɔlɔ sabu olu kɔni fɛla foyi tɛ sariya sunba in kɔnɔna la kunnafoni de ye o ye limanaw an ye min sɔrɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la
L'indépendant kono fasirdi sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'annonceur limanaw ale ni l'indépendant ka kuma bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na sabu a bɛɛ bɛ kuma référendum ko in de kan nka min ye l'annonceur ye ale ta ye ɲininkali ye a ko min ye référendum ye yalima ayiwa baara don min yɛrɛ ma se sɔrɔ ka ban wa se ma sɔrɔ a ko la ka ban wa minnu bɛ yen n'olu b'a fɔ ko an sɔnna ayiwa sariya sunba kura in ma n'o ye 8 mɔgɔw ye k'a bɛna fɔ o de olu kɔni ka hakilila ta bɛ ba la ka ban ɲininkali don n'a sɔrɔla nin ko in a ma ban ka ban de walasa référendum kalata min bolodalen bɛ ka bila juin kalo tile 18 natɔ in na a yirala k'a fɔ min ye jamanadenw de welelen bɛ ayiwa k'u ka t'u ka fɛla jira yɔrɔ ayiwa a kɛra politiki sira ye o a kɛra fɛn o fɛn ye jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sariya sunba yɛlɛmani ko kɔni mana daminɛ ka ban jamanadenw de bɛ wele k'a fɔ ko a ye na kala ta u bɛ ɲininka k'a fɔ ayiwa i sɔnna wa walima i ma sɔn wa o de ye référendum ye minnu bɛ yen n'olu b'a fɔ ko an sɔnna ani minnu bɛ yen minnu b'a fɔ ko ayi an ma sɔn bɛɛ n'i ka kalata cogoya don bɛɛ n'i ka hakilila don a yirala k'a fɔ o don masina o bolodalen bɛ ka bila juin kalo tile 18 natɔ in de la o y'o dɔgɔ duman ye walasa limanaw ni jateminɛ kɛ ko nka a bɛ n'a fɔ ko camanba de kɛra waleyaw la minnu bɛ yen ni olu b'a yira k'a fɔ sariya sunba kura in n'o ye projet de constitution ye ayiwa ko a bɛ se ka kɛ don nataw la a bɛ se ka san sɔrɔ dɛ fasiri ka kuma la l'annonceur a ko jamana ɲɛmɔgɔw kabi ayiwa mɛ kalo tile 5 olu kɛlen ko ka ganga gosi k'a fɔ ko référendum yɔrɔ a bɔra dɔw kɔrɔ siɲɛ 1 mars kalo tile 19 k'a bila ka taa juin kalo tile 18 natɔ in na kabi ganga gosira k'a fɔ ko jamanadenw welelen bɛ ko ka taa kala ta o kuma fɔra télévision na colonel Abdoulaye Mayiga fɛ o de cogoya la limanaw finitigiw olu ka kalata o de bɛ kɛ fɔlɔ minnu bolodalen bɛ ka bila juin kalo tile 11 natɔ in na nka olu ka kalata k'a bɛ n'a fɔ maa caman de bɛ yen minnu bɛ ka sigasigana don olu ka kalata taabolo la sabu ko n'i ye loi électorale lajɛ sariya gafe min bɛ yen n'o bɛ an ka kalata sɛbɛn ko la ko o tɛ taliba kɛ an ka finitigiw ka kalata ko koɲɛ la ko o kɛn bɛ ka hakilila wasiwasi don maliden caman kunkolo la bi k'a yira k'a fɔ ko o kuma bɛ sɔn ka caya sabu ayiwa min ye finitigiw ka kalata ye a t'i n'a fɔ ko ayiwa olu ka sariya de bɛ olu ta kɔlɔsi olu kɔni a bɛ fɔ de k'u ka taa kala ta jamana u ka kanw kɔnɔna la jaabi min bɔ o la maa tɛna se ka o jaabi dɔn maliden caman de bɛ ka ayiwa i yɛrɛ ɲininka o baaraw bɛna kɛ cogo di a jaabiw bɛna kɛ cogo di ani a baaraw bɛna taa taabolo jumɛn na sabu n'i ye kalata fɛn fɛn la an ka jamana kɔnɔ loi électorale de bɛ a baaraw kɔlɔsi sariya de bɛ a ko taabolo bɛɛ lajɛlen la nka n'a fɔra k'a fɔ ko finitigiw ka kalata yɛrɛ o min ye kalata fɔlɔ ye ko o bɛna kɛ nin cogoya la a ko kunkolodimi bɛ maa caman na l'annonceur ka kuma la nka n'i y'a lajɛ limanaw min ye jamanaden caman kɔni wulilen bɛ bi minnu bɛ ka ayiwa yɛrɛbaw kɛ minnu bɛ ka ayiwa wele dakanw bila dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ yɛrɛ ko référendum in ko a diyara maa ye a ma diya maa ye ko a na tɛmɛ wa sariya sunba kura in ko a na tɛmɛ o ye minnu bɛ ka fanga lafasa bi o ye olu caman ka kuma ye walasa sariya bɛ ko bɛɛ lajɛlen la limanaw n'i y'a lajɛ ko ayiwa min ye an ka force de défense et de sécurité n'a yira k'a fɔ olu fana ka hakɛ dɔ ye kalata ye ayiwa sariya kisɛ article 2 ani article 3 fo ka taa se article 102 ma olu b'a yira k'a fɔ ko kalata kan ka kɛ nka kalata in olu ka kalata bɛ kɛ i n'a fɔ ni kalata sɛbɛnw dira u ma a datugulen ayiwa o de bɛ taa di u ma ayiwa k'a sɔrɔ nin bolo ma don a la nin bɛɛ de y'a siganama yɔrɔ ye walasa limanaw n'i y'a lajɛ an bɛ waati min na ko sisan l'annonceur ka kuma la min ye kalata ko in ye n'o ye référendum ko in ye limanaw a jaralen bɛ k'a fɔ ko ayiwa min ye jamanaden caman de bɛ bi minnu fana bɛ yen ni olu fana ka hakilila ye ko an ma sɔn nka limanaw minnu ta ye kuma bɛɛ u b'a fɔ ko fo ka référendum ko fo a ka tɛmɛ diyagoya la ayiwa k'olu bɛ sɔn ka baara gɛlɛya jamana ɲɛmɔgɔw bolo dɛ minnu bɛ yen n'olu b'a kuma fɔ da la ani kalata kɛyɔrɔ la o kuma tɛ kelen ye o ka jamanaden bɛɛ to i yɛrɛ ma maa si kana maa si diyagoya don da dɔ fɛ da min ni ayiwa o tɛ diyagoya da ye Marietou Konate de ka fasiri ye nin ye limanaw an ye nin bɔ l'annonceur kɔnɔ aw bonya b'a la.
limanaw ni an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko lesor o ye jamana ka fasiridi sɛbɛn ye a kumana a ko furanjɛla fanga kaba yɛlɛmana a ye taabolo kura ta n'u k'a ma ko rectification a ye san 2 sɔrɔ jamanaw kabi colonel Asimi Goita ye fanga ta don min na ka na bila bi la ayiwa a yɛrɛ ye kalinkasiyɛn kɛ don min n'o bɛnna juin kalo tile 7 ayiwa ko o san 2 o de ye bi ye san 2021 ka na bila san 2023 juin kalo tile 7 la limanaw ko nka baara caman kɛra dɛ furanjɛla fanga in ayiwa kabi a donna colonel Asimi Goita bolo fo ka na bila an bi waati min na ko sisan baara caman de bɛ yen min ye nisɔndiya ko ye jamanadenw ye wasa sɔrɔ baara minnu na ka daminɛ an ka finitigiw limanaw olu ka minanko u ka kɛlɛkɛ minanko bibi na yɛrɛ ko ayiwa siran yɛlɛmana ka taa bamaciw fanfɛla fɛ n'o ye tiɲɛnikɛlaw ye ka sababu kɛ mali finitigiw bilama ayiwa limanaw min bɛ u bolo o ye kɛlɛkɛ minan dafalen ye u tɛ sira maa si ɲɛ bi wa olu de bɛ wuli ka bamaciw ɲini fo u dagayɔrɔ labanw na ka sababu kɛ limanaw minan minnu bɛ yen i n'a fɔ hélicoptère de combat hélicoptère de transport blindéw dronew ani ka taa se kɛlɛkɛ minan girimanbaw ma minnu bɛ san laban in na ni mali finitigiw tɛgɛ dara o kan an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko mali finitigiw bɛ se ka wulikajɔ kɛ bi limanaw k'a sɔrɔ ni maa si ka dɛmɛ ma ta ka ɲɛsin u ma n'i kun y'a lajɛ fɔlɔfɔlɔ ayiwa dunanw de tun bɛ anw fɛ yan olu de tun b'a fɔ mali finitigiw ye a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan nka bi ko o bɔra la pewu forces armées maliennes n'o ye faama ye ayiwa olu de bɛ wulikajɔ la bi limanaw bamaciw ka dagayɔrɔ fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ u kalinka ye ko ka a bɛɛ lajɛlen dakolon ci k'a filenkolo ci ani minnu bɛ walejugu la ka tɛgɛ kɛ u la limanaw n'u sera ka hali min bɔnɛ o nin na sabu tiɲɛnikɛla kɔni ale tɛ se ka jɔ ka kuma kɛ a fɛ o la limanaw o ye baara taabolo fɔlɔ ye transition kɔnɔ yɛlɛmani minnu fana bɛ yen ni maa hakili bɛ se ka to o la furanjɛla fanga san 2 in kabi colonel Asimi Goita nana fanga la o ye yɛlɛmani minnu kɛra ayiwa n'i y'a lajɛ politiko nasiraw la limanaw n'i y'a lajɛ bi ko min ye politiko nasira la yɛlɛmaniba minnu kɛra k'a daminɛ jamana sariya taabolo la yɔrɔ finitigiw yɛrɛ an bɔra k'u ka kuma min fɔ sisan a yira k'a fɔ taabolo kura caman de tara ayiwa sariya taabolo la ani hadamadenya taabolo la walasa ayiwa finitigiw ka koɲɛ a bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ka sira ɲumanw ta n'i y'a lajɛ fana ayiwa baara caman de bɛ bi dɔw bɛ olu kuncɛra dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ sen na halisa o ye ayiwa an bɔra ka référendum ko kuma min fɔ sisan o ye misali ɲuman ye ani baara caman de bɛ minnu bɛ sen na jamana kɔnɔna la i n'a fɔ kanw ka taa se ayiwa min ye sɛnɛkɛlaw dɛmɛni a n'a a ɲɔgɔnna caman n'i y'a lajɛ jamanakuntigi yɛrɛ ale fana y'i se kɛ kosɛbɛ jamanadenw dɛmɛni na lesɔrɔ ka fɔ la a ka san 2 in kɔnɔna la colonel Asimi Goita président Goita ko a ye forage 300 a y'o de sen n'o ye ji bontonw ye ani balo tɔni 1000 a y'o de di jamanadenw ma jamanaw ko nin bɛɛ ye ayiwa furanjɛla fanga san 2 in kɔnɔna la lesɔrɔ ka fɔ la baara minnu sera ka kɛ o la sɔrɔko nasira la jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini minnu bɛ yen nɔ n'o ye mesure présidentielle ye ko o 14 ɲɔgɔn na olu fana sera ka bila sen ka sɔrɔko nasiraw la limanaw a baaraw ka ca waati yɛrɛ kama an tɛna an da don o womisɛnninw bɛɛ lajɛlen la a bɛ min kofɔ dɔrɔn o ye k'a fɔ ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ ka layidu fɛn fɛn ta jamana kɔnɔna la ko a caman de bɛ yen ni min ma kɛ ka ban i b'a sɔrɔ o bɛ sira la o bɛ ka kɛ ka sira la ka taa kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ lesɔr de kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra yen limanaw nouvelle horizon an bɛ don ale kɔnɔna la kuma na limanaw nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw ka tɔgɔ la n k'a fɔ jɛrɛba min bɛ kɛ sɛnɛkɛlaw tɔgɔ la ni u k'a ma ko conseil supérieur de l'agriculture jɛkuluba min bɛ sɛnɛkɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu tɔgɔ la a jira k'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 5 o kɛnɛ sigira min ɲɛmɔgɔya tun bɛ jamanakuntigi furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita ale bolo limanaw da donna sɛnɛkɛlaw ka hakɛw aw ka ayiwa san 2023 ani san 2024 ayiwa sɛnɛko a campagne ko bɛna taa taabolo minnu kan ani jamanakuntigi ye layidu caman de ta sɛnɛkɛlaw ye ɲina limanaw layidu minnu bɛ yen ni ayiwa jigifa don
sabu nouvelle horizon ka fɔ la ko jamanakuntigi colonel Asimi Goita ko miliyari 1 ana kunkanfɛ ka ca ni o ye ko sɛnɛkɛlaw ye gɛlɛya min sɔrɔ campagne san 2022 ni san 2023 la ni o gɛlɛyaw dɔw bɛ tali kɛ CEDEAO ka ɲanginiw na o kɛra sababu ye ka balo sɔngɔ gɛlɛya o gɛlɛya dɔw bɛ tali kɛ limanaw min ye angɛrɛ sɔngɔ gɛlɛyali n'o ye nɔgɔ ye ani nɔgɔ yɛrɛ tɛ sɔrɔ fan dɔw fɛ fo ka taa se bamaci wale tigilamaw kɛn bɛ ka sɛnɛkɛlaw bali ka sɛnɛ kɛ yɔrɔ caman na ko bi ayiwa jamanakuntigi ko a bɛ ɲini ka na miliyari 10 ɲɔgɔnna de bɔ ayiwa o de bɛna taga di sɛnɛkɛlaw ma gɛlɛya min y'u sɔrɔ juru bɛ min na walima gɛlɛya ye min sɔrɔ a ka sɛnɛko nasira la o yɛrɛ sɛnɛkɛlaw dɔrɔn tɛ ko baganmaralaw b'u ta sɔrɔ a la min ye mɔnikɛlaw ye olu fana b'u ta sɔrɔ a la limanaw ka taa se hali usine batigiw ma min ye kɔɔrikolo sɛnɛnaw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ a ko hokumu kɔnɔna la nin bɛ mun ko fɔ nouvelle horizon ka fɔ la o ye k'a fɔ de ayiwa gɛlɛya tiɲɛ don gɛlɛya ye sɛnɛkɛlaw sɔrɔ jamanakuntigi yɛrɛ kɛlen ka kuma ta a ye nin kuma fɔ a y'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la san 2022 ani san 2023 samiyɛ tɛmɛnen a ma nɔgɔya fiyewu sɛnɛkɛlaw bolo jamanakuntigi colonel Asimi Goita ko min bɛna kɛ sa jamana de bɛna layidu ta ka dɛmɛ kɛ wo min n'o bɔra samiyɛ in na ka se ka a wo datugu a yirala k'a fɔ min ye miliyari 10 ana kunkanfɛn ye o de bɛna ta ka di sɛnɛkɛlaw ma ayiwa min ka nɔgɔ dɛsɛra ani min bɛ yen fana limanaw ni ayiwa gɛlɛya y'o sɔrɔ u ka sɛnɛkɛyɔrɔw la limanaw da donna fana ayiwa san 2023 ani san 2024 o sɛnɛkow fana bɛna kɛ cogo min na a yira k'a fɔ min ye kɔɔrikolo n k'a fɔ kɔɔri kilo 1 ko o kilo 1 bɛna di sɛnɛkɛlaw bɛn'o feere dɔrɔmɛ 59 o ye nisɔndiya fɔlɔ ye conseil supérieur de l'agriculture a y'a yira k'a fɔ fana ko nɔgɔ n'o ye angɛrɛ bɔrɛ ye angɛrɛ minéral ale bɔrɛ kilo 50 k'o bɛna di 2800 min ye an yɛrɛ ka nɔgɔ min bɛ dilan an fɛ yan n'o ye farafin nɔgɔ ye o bɔrɛ kilo 50 o bɛna di sefa wari 600 ɲɔgɔnna o bɛna di sɛnɛkɛlaw ma o la ni kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen dira conseil supérieur de l'agriculture a tako 13nan min kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen n'a ɲɛmɔgɔya tun bɛ jamanakuntigi yɛrɛ bolo o kɛnɛ ka yen nɔ jamana kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. Bɔra ye fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko soir de Bamako limanaw ko jalakili dɔ bɔra ayiwa min ye Abdul Nyang ni chroniqueur do ale yɔrɔ ka ɲɛsin filaw ma limanaw ko nka a ma ja ayiwa filaw ka jɛrɛjɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ yan n'u kama ko Tapital Pulaku ko ni ayiwa a yɛrɛ bɛ sɔn ka sariya yɛrɛ magɛn nin ko la ka taa a ko da sariya ɲɛkɔrɔ sabu k'a bɛna fɔ ayiwa chroniqueur min filɛ n'o ye Abdul Nyang ye limanaw ko kuma kibaruya dɔw bɔra da kɔsa in na kibaruya minnu bɛ yen n'a a bɛ se ka ayiwa siya min bɛ yen n'o ye filaw ye ka olu jatigɛ kosɛbɛ sabu Mali kɔnɔ yan limanaw filaw caman de bɛ yen minnu tɔgɔ man di bamanciya wale minnu bɛ sen na sisan sabu a yira k'a fɔ n'i ye Mali camancɛ bolo lajɛ jalakili belen bɛ filaw de kan k'a fɔ ko ayiwa olu de bɛ don bamaci jɛkulu fɛ jɛ la ka tiɲɛni kɛ limanaw a kɛn bɛ birisa ɲamin de ye ayiwa baga bɛ kɛ fila dɔw ma k'a fɔ k'olu ye jadisiw ye walima k'a fɔ olu de bɛ ka walejugu boloda ayiwa limanaw a ko yɛrɛ tɛ ka se ka bɔ ɲɔgɔn na bi min ye fila ye o min tɛ fila ye o min ye jadisi ye o min tɛ jadisi ye a jirala k'a fɔ a kɛn bɛ birisa ɲagamin de ye bi kɔsa in na a ma mɛn yɛrɛ limanaw a kuma fɔra ko filaw de bɛ jadisiya la Mali la yan Tapital Pulaku wulila k'i jɔ a ko la kosɛbɛ k'u kana ko kɛ bɛɛ gosi ye sabu ko fila bɛɛ tɛ jadisi ye wa fila bɛɛ tɛ kojugukɛla yɛrɛ ye nka limanaw o kuma ma ban fɔlɔ ko juin kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen chroniqueur min filɛ n'u k'a ma ko Abdul Nyang ayiwa ko a ko sɔɔni ko jɛkulu dɔ bɛ olu bɛ labɛn na ko filaw don limanaw k'olu de bɛ ka bamanciya wale kolokolo k'u bɛna a sigi Mali kɔnɔ yan ko u ye ɲɔgɔn ye dɔ boloda yɛrɛ nanzara jamana dɔ kɔnɔ k'u bɛ ka ko yɛrɛ labɛn yen nɔ a y'u ta u tɔgɔ ma ko filaw don k'u bɛna Mali ayiwa gɛlɛya lase Mali ma nin kuma fɔlen limanaw Tapital Pulaku jɛkulu ma a ko bila dagirinda la sabu u ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Abu Soye a ye jaabi kɛ ka ɲɛsin ko in ma a ko nin kuma min bɔlen filɛ nin ye Abdul Nyang da nin ye
ayiwa kuma in kuma in gɛlɛya dɔn dɛ, kuma in ka gɛlɛ ka se degré min ma, ani kuma in bɛ se ka gɛlɛya min lase Mali jamana ma, ani kuma in bɛ se ka gɛlɛya min lase fulaw ma. Limana ko a ma i miiri kuma in na k'a fɔ a bɛ se ka kɛ a bɛ kibaruya kalama, n'a bɛ kibaruya kalama a bɛ se ka kibaruya da maa minnu kan ka kibaruya, a kan ka da maa minnu tulo kan, a kan ka da olu tulo kan, nka ka i sigi para ka nin fɔ nin cogoya la ko a na kɛ yɛrɛ ale Abdul Niang yɛrɛ a bɛ ko dɔ kalama nin ko la. O la sa min ye Abu So ye min bɛ Tabutali Pulako kunna bi, a ko ale furadama a bɛ san 2 bɔ sisan, ale bɛ fulaw ka jɛrɛjɛkulu kunna, ale m'a mɛn nin jɛrɛjɛkulu in kɔnɔna la ko maa ni ayiwa banbanci bɛ jɛ la, walima ale m'a mɛn k'a fɔ ko fula dɔ bɛ yen ko o bɛ ka nafolo minɛ maa wɛrɛ la, sabu k'u kun y'a mɛn ale Abdul Niang kelen in da waati dɔ la ko Tabutali Pulako ko dɔ de bɛ ka wari di u ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko jamanakuntigi dɔw minnu ye fulaw ye min bɛ ka wari di u ma ka se k'u dɛmɛ u ka baara la. Min ye Abu So ye, a ko kɔnti 3 de b'olu bolo BMSSA la, k'u bɛ se ka taa kɔnti ninnu lajɛ. Kɔnti dɔ tɔgɔ ye ko fonctionnement, dɔ tɔgɔ ye ko solidarité, dɔ tɔgɔ ye ko gestion radio, k'a bɛɛ lajɛlen bɛ BMS la, ko BMS maaw bɛ se ka gafew di maaw ma, bɛɛ bɛ se ka taa lajɛ, olu ka nafolo tɛ bɔ maa yɔrɔ, olu yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ u ka jɛkulu kɔnɔna la. Ayiwa tɔndenw bɛ ayiwa wari min sara n'o bɛ fara ɲɔgɔn kan, ani maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'u b'a bɔ u yɛrɛ la ka wari di, o n'a ɲɔgɔnna caman. Tabutali Pulako ko ale furadama maa ka dɛmɛ ma bɔ yɔrɔ la k'u sɛgɛrɛ, walima k'a fɔ u ni maa bɛ jɛ wɛrɛ la. Min ye Abu So ye, a ko hali n'a sɔrɔla Abdul Niang ye kuma min fɔ kɔsani na k'a fɔ ko fula dɔw bɛ ka kolokololi kɛ n'o ye bamanciya wale kolokololi ka ɲɛsin Mali ma, hali n'a sɔrɔla ko a ma ayiwa Tabutali Pulako ta a tɔgɔ ma, nka ale bɛ min fɔ o ye kangaridakan de ye ka ɲɛsin Abdul Niang ma. Kuma min bɔra da ka fulaw tɔgɔ fɔ a ko la, ayiwa olu ye fulaw ye, olu b'u yɛrɛ ye a kɔnɔna la. O bɛ min fɔ Abdul Niang ye a ka ji dɔ kɛ a koliji la, wa olu bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka kuma Abdul Niang fɛ. Ayiwa wa olu yɛrɛ labɛnnen bɛ ka sariya yɛrɛ sɛgɛrɛ nin ko la n'a sɔrɔla ayiwa u ye kibaruya wɛrɛ sɔrɔ Abdul Niang ka nin kuma ninnu na. Kunnafoni filɛ limanaw, an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ, aw bonya b'a la. Bɛ fasiri lakali kuncɛ ni Eko welewele ye, ale kumana limanaw ko jɔn de tun bɛ se ka da la k'a fɔ ko Senegal min ye k'a fɔ n bɛ fanga bɛɛ salo ka kɛ n kelen ta ye, k'o bɛ se ka kɛ Senegal jamana kɔnɔna la, jɔn de tun bɛ se ka da o la bi. Nka limanaw waati de ye waati ye, waati de bɛ se ka tiɲɛ bange. Ko Senegal jamana kɔnɔna la bi, ayiwa a bɛ n'a fɔ daba wuli bɛ u ka jamanakuntigi ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa bɛ yen min yɛrɛ bɛ k'i kɔ a da fanga la bi. Ko dɔ wɛrɛ tɛ, ayiwa min ye Senegal jamanakuntigi ye, a bɛ n'a fɔ farafinna tilebiyanfan ayiwa jamana minnu bɛ yen ni olu hamina ye ko ka bɛɛ yan n'o ye démocratie fanga ye, ale ka se ka sigi. Nka limanaw fanga kɔni ye fɛn de ye, hali ni ayiwa i bɛ kuma min fɔ k'a sɔrɔ i mana fanga la, n'i nana fanga la limanaw i bɛ ɲina o kuma kɔ. Bi na misali ye mun ye, o ye k'a fɔ Senegal jamana kɔnɔ a filɛ nin ye k'a yira k'a fɔ ko Senegal tɛ se ka kɛ kalanyɔrɔ ye bi farafinna tilebiyanfan jamanadenw ma minnu bɛ bi ni u mago bɛ ayiwa basigi, walima k'a fɔ ko démocratie ka se ka sigi bi, o ko kalan tɛ se ka kɛ Senegal jamana kɔnɔ. Hali an fɛ Mali la yan limanaw yɔrɔ o kuma kelen de fɔra an fana ma yan nɔ, nka a yira k'a fɔ démocratie minnu bɛ ka démocratie kɛlɛ kɛ bi, olu kelenw de bɛ ka fanga kɛ i b'a fɔ ko yɔrɔ démocratie a fɔra de ko fanga i b'a bila dɔ wɛrɛ b'a ta, nka ka démocratie minnu b'a dɔnkili da ka démocratie fanga kɛ i kelen ta ye, ayiwa limanaw ko Macky Sall kan k'i kɔfilɛ dɛ. Macky Sall kan k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ko kuma min a yɛrɛ ye gɛlɛya sɔrɔ yanni a ka fanga sɔrɔ, ayiwa a ye kuma minnu fɔ yanni bi ka se, o kuma ninnu de bɛ ka a yɛrɛ ta a tɛgɛ ma bi. A yira k'a fɔ 3e mandat ko kuma min bɛ sen na a ka jamana kɔnɔna la ni jamanadenw caman tɛ ka sɔn o ma, ani min bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Ousmane Sonko in ye, bi na o kɛn b'a bolo maa ye min ni u tɛ fɛ k'a kumakan yɛrɛ mɛn u ka jamana kɔnɔna la. A dun jiralen bɛ k'a fɔ bi démocratie fanga ye fɛn min ye, maa tɛ maa bali ko i t'i hakilila fɔ jamana kɔnɔna la, ko nka Ousmane Sonko ta bɛ ɲini kana bɔ o de hukumu kɔnɔ. Macky Sall kɛn bɛ ka ayiwa dansigi a ka ko bɛɛ lajɛlen la k'a ka ko ta k'a bila sariya ɲɛma. Limanaw n'i ye jateminɛ kɛ
ale Macky Sall kelen waati mina min ye Wade no Abdoulaye Wade ale tun bɛ fanga la waati mina ale Macky Sall kelen dɛmɛ taara ka ɲɛsin a ma a fɔra k'a fɔ ko Abdoulaye Wade kɔlɔlɔ sugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin Macky Sall ma a donni kama Senegal jamanaden ka dɔgɔn minnu ma tugu Macky Sall nɔfɛ k'a dɛmɛ a ka kɛlɛ la nka limanaw fanga kɔni ale mana sɔrɔ ka ban bunadamaden mana fanga sɔrɔ hakilila bɛ yɛlɛma ko Macky Sall kan ka i kɔfilɛ maa kun tɛ se ka da la k'a fɔ wulikajɔ min bɛ senna Senegal jamana kɔnɔna la bi ko ni ɲɔgɔnna waleya bɛ se ka sigi u ka jamana kɔnɔ nka limanaw waati kɔni waati ye ale mana min fɔ o de ye tiɲɛ ye an fana b'a bila yan limanaw waati sera ni Ala sɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe kuraw mana bɔ k'o lakale kuma aw ni cɛ an b'aw fo a k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51 37 97.